Nyaro ni ye bamanankan de ye ko hinɛ bɛ dalila makari bɛ dalila ɲando bi ɲɔgɔn ɲero ni ɲamiri hɔrɔmuso jugo ɲumantigi dɔ la ka miiri hɔrɔnkɛ juguman ɲinintigi dɔ la sabula diɲɛ mana fɛ a bɛ jugo ɲuman de bolo muso in tɔgɔ de ko Hatumata. Hatumata bange don fa saro don denkundi do ba sara a furulen kun bɛ cɛ min ma ko Madi o Madi fana bange don fa ye diɲɛ to denkundi don ba ye diɲɛ to Ala y'a kɛ o waati la o mana hadamaden min sɔrɔ i wolo dɔ i fa sara i denkundi dɔ i ba sara ni i ba ntanyana i fa ntanyana dugu maaw tɛ sɔn k'i mara jamana maaw tɛ sɔn k'i mara u b'i bila filenkura kɔnɔ ka t'i fili ji kan saya b'i sɔrɔ ji kan masakɛ min sigira jamana kunna
n'o ye hali wulu ye o masakɛ ma sɔn o ma ale ka hinɛbaatɔya n'a ka ɲumanya kosɔn o ya jamana tɔgɔ da hali wulu yɛrɛ la o b'a fɔ hali wulu ka jamana den min mana kɛ ten maa bi da dugutigi rɔ o bɛ taa den kalifa ali wuli yɛrɛ ma i fa ye masakɛ ye i ba ye masakɛ ye maaw b'a bolo n'o ye musow ye a b'u sara olu bɛ den ninnu balo hali wuli n'o ye masakɛ ye a y'a maa di balo a ka so ten maa di fa t'a bolo ba t'a bolo hatumata a y'o fana balo ten fa t'a bolo ba t'a bolo madi ka kamalenya nana kana dafa waati mi hali wuli ya wele n'o ye masakɛ ɲuman ye masakɛ hinɛnti masakɛ min tɛ sɔn ni tiɲɛ mɔ madi nana a ko masakɛ ma baba i y'an ŋele mun kɛra a ko ko dɔ tuma sera sabula i sera muso furu ye n ye ka du jɔ ka ban o du in ye ta ye i ka jamana lajɛ ka dugu lajɛ muso min ka di ye n b'o furu nafolo bɔ o bi d'i ma a ye so di madi ma ka balo d'a ma ani so ye ɲalala jamana kɔnɔ ka na yaala dugu kɔnɔ a ma muso si ye muso min ka d'a ye san kelen a nana masakɛ na a ko baba a ko ne ma muso si ye min ka di n ye muso min ka di ne ye maa dun tɛ se k'i dɔgɔmuso furu ne dɔgɔmuso Hatumata in de ko ka di n ye nka maa tɛ se k'i dɔgɔmuso furu dɛ masakɛ sigilen a ɲɛji jiginna sabula maa de t'a dɔn k'a fɔ a ye fantan ye a t'a dɔn k'a fɔ a ye bantan ye a ko baba yali i kasi kun ye juman ye ni n ko ma muso ye min ka di n ye wa a ko tɛ a k'i ye fɛn min ye n bɛna o de f'i ye
Madi e fa sara ne yi lamo bade Madi e basara ne yi lamo bae idan kundi do i basaro do nge jigindo kana nyeno no yi wolo do e fa saro do jamana ingono yanine ka jamana in masake yasoro de onde mana wolote ubi do minankura lokatifli neo dabla ikibe hatumata fana minfe o fana e falato yatime do ina fi chogo abitla kumana Madi kasira mbo hatumata dima furula kadu dima kibalo dima ne anse ko kiye nyet natige noya obe ala de bola gala be ala de bolo ikiji jayire sa ja Madi fana ko kadi hatumata e katame chebe ka ayat mata fana wele no aliwuliye kajira hatu mata la kafo fata bolo kajira la kafo bata bolo ne aliwuli la mobade otuma nyi di Madi mafurula kademi sen flay nka konyoke du jolen ko nyuma e ku o dumo kasanu di hatumata ma ka ere nyana jena e kawori da ka kadi awa hatumata ma kawori da hatumata ka kadi Madi ma hatumata ka ere nyana je uma fila benin du belebele inkono warni sanu chama bubolo femmin kaduye ubodu fini min kaduye ubodo uya sanduru kenyo angate ubudia yonga cheni muso mangade Madi dale ya hakili soro ayatu mata wele kasigi akwatu mata akonamu ako masake ya seke nine fate bolo atene bolo bate bolo batene Madi bolo kunko foyoro wa iretana nganjigi ala na kiraye sanduru
an ka furu kele nga hali n'an k'an bɛ taa masakɛ fɔ a tɛ sɔn an ka s'a ma san 5 an ma foyi ɲini an bɛ ka nafolo dun nafolo min bɛ bolo min bɛ ne bolo an k'u fara ɲɔgɔn kan julaw taatɔ ne bɛ fara julaw kan ka taa an dege jula la maa buda hadamaden ɲɔgɔn bɛ dɔɔni tami ye nka a tɛ se ka diɲɛnatigɛ tami ye o bɛ ala de bolo ale ka nafolo n'o ye maadi ye ani Atumata ka nafolo a y'u fara ɲɔgɔn kan julaw tɛmɛntɔ a ye julaw nɔ minɛ ka san 2 balo to Atumata fɛ ni mina ye julaw minɛ maade bɛ ji ɲini k'a d'u ma u b'u min n'u b'u kɔ maade bɛ ji ɲini k'a d'u ma u b'u kɔ bonya tɛ dɛsɛ foyi la bonya bɛ se fɛn hakilima bɛɛ la nka bonya tɛ se fali de la hali i jugu i mana bonya i bɛ laban ka diya ye fu nana arabanusu ka jamana na arabu jamana bado o julan nu nana mina minu no fu y'olu san kaba maadi k'ale tɛ se ka segin sabula fɛn t'ale kun n'ale bɛ se ka minan san n'o ye maratandisiw ye ka taa n'o ye ale bɛ to ya ka baara kɛ ka julaya kɛ yan o jula ninnu ɲɛ jilaya ɲɛ jira maadi la ka taa maadi tora julaya la ye a bɛna san 2 dafa a ko jara bɛ jamana kɔnɔ a mana maratandisi o disi ta o tɛ gala bolo maaw b'a san k'a ban san 2 nana ka na dafa waati min a hakili jiginna a muso Hatumata rɔ mangasayi n'o b'a bolo a ye mangasatigi wele a ko n bɛ n ka minɛnw kalifa i ma ka mangasa kalifa i ma hali ni n ya san 10 kɛ ni n nana n b'a nafolo sari ye mangasa ka to n ka bilaro fɛn ka di muso in ye maa de y'a bɛɛ lajɛlen dɔ sa kana ali wuli ka jamana na k'a muso sama k'a muso nisɔndiya
ani muso ka san 3 kɛ ɲɔgɔn kan n'a k'a bɛ taa masakɛ fɔ masakɛ tɛ sɔn san 3 dafale a ye sira ɲini a muso Hatumata fɛ tugun Hatumata ye sira d'a ma a taara san 2 kɛ Arabanusu ka jamana na tugun o ye arabu jamanaba de ye ani nafolo caman wɛrɛ nana ka na muso nisɔndiya taako sabanan bɛna se tuma min a ye san 2 balo to a muso bolo ka sira ɲini muso fɛ muso ye sira d'a ma tugun o y'a taako sabanan ye a nane Arabanusu ka jamana na o la marsandisi kɔrɔ minnu b'a bolo a y'u yaala ka dɛsɛ maa si ma fɛn san wolo b'a kun dɔɔnin dɔɔnin tɛ to foyi la a bɛ tilelefana don o wari lo a bɛ surafana don o wari lo a bɛ daraka dun o wari lo fɛn tɛ fara wari kan ka san 1 kɛ ten a mana taa ka nafolo don marsandisi min nɔ k'o sanga wililen don a bɛ yaala n'o ye ka sɛgɛn hali maa t'a ɲininka mun b'i kun a bɛ n'o fara mangasa ta minankorow kan ka san 2 dafa ten san 2 in bɛ dafa tuma min wari min b'a kɔ wari bɛɛ lajɛlen banna a bɛ min don dumuni na a n'a bɛ min don marsandisi rɔ wari banna a ko pewu o arabu jamana in dun maa tɛ hinɛ maa na ye fo n'a sɔrɔ bana b'i la dɛ n'i ka kɛnɛ maa tɛ hinɛ i na de bi balo arabu ka jamana na cogo di ni kungo y'a minɛ a bɛ bɔ n'a ka duloki dɔ ye k'o fɛrɛ da su la ka tilelefana 1 dun kungo mana minɛ a bɛ bɔ n'a ka duloki ye k'o fɛrɛ da su la ka surafana 1 dun dulokiw banna kungo mana minɛ a bɛ bɔ n'a ka kulisiw ye k'u fɛrɛ da su la kulisi banna a sera a ka sabaraw ma a don sabaraw banna a sera a ka banfilaw ma a don banfilaw banna maadi kɛra a bɛ balo cogo di arabu jamana in na a ye filen ɲini ka galama ɲini a bɛ filen sɔgɔ ka gari kala ka galama ku sɔgɔ ka gari kala
ni tile bina maa tɛ maa dɔ waati min a bɛ filɛ ni galama dula a yɛrɛ la a bɛ t'i jɔ daw la a bɛ garibu wele u bɛna dumuni tow d'a ma o dumuni to a bɛ surafana dun n'o ye k'a datugu k'o to kɛ daraka ye k'a datugu a b'o to kɛ tilelofana ye o su filanan a tugu a bɛ garibuya kɛ don dɔ a nana ka n'i sigi a ko gɛlɛya kɔfɛ de ye hɛrɛ ye n ya dɔ kɛ gɛlɛya in na sa ye jɔn ka taa an ka mangasa dayɛlɛ k'an ka marsandisiw bɔ lala u na sa a nana mangasa dayɛlɛ a jigi b'o marsandisi minnu kan ala ye honansire masa de ye n'i ko ala ma ɲɛ fila a b'a bolo tura a rɔ masa jalaki bali a mana juguma min kɛ o ka ɲɛ a mana ɲuman min kɛ o ka ɲɛ a ye mangasa in dayɛlɛ tuma min marasandisi fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a y'a sɔrɔ bagabagaw y'o bɛɛ lajɛlen minɛ k'o kɛ bɔgɔ ye a ye ala barika da a jigira tigɛra a nana jɔrɛ mun na sa mangasa juru min b'a la nka diɲɛ yɔrɔ bɛɛ maa ɲuman bɛ yen a wulila ka se mangasatigi ma a ko mangasatigi naani na ne ka nin naase n ka sira ma diya n ya fɛn o fɛn k'a ma ɲɛ n bolo n ka marsandisi minnu bɛ mangasa kɔnɔ bagabagaw y'u minɛ o tuma i ka juru bɛ n na ni ala ye nɔgɔya kɛ n ye n b'i ka juru sara mangasatigi nana jɔ ka mangasa in kɔnɔna lajɛ ka ala miiri k'a kira miiri ka nafolo kasara cogo lajɛ a ko n ka dunankɛ a ko mangasa juru min b'i la ni san kelen don n jɛn'a kɔ nka n bɛ fɛn min ɲini fɛ i b'i jija bɔgɔ minnu b'a kɔnɔ i b'a bɛɛ cɛ ka bɔ a kɔnɔ an fana ka balo y'an ka mangasaw de ye n b'a di maa wɛrɛ ma a ye marsandisi in bɛɛ lajɛlen bɔgɔma sama ka bɔ mangasa kɔnɔ ka mangasa in kɔrɔna fira k'a ko wulada futeninw mana se maadi n b'i miiri a muso in na a ko no gwannen b'i sigi wula suma na k'i sɛmɛ dɔ ka kogo la a bɛ mun miiri ne muso n'o ye hatumata ye ne y'a san fila balo de d'a ma masakɛ de y'anw jigi ye fa tɛ ne bolo fa tɛ hatumata bolo ba t'an bolo taa yɔrɔ yɛrɛ fana t'an na hali masakɛ in tɛ sɔn an ka taa fɔ o tuma na hatumata fana ka balo mana ban ye o bi kɛ cogo di a bi kasi wula o wula a b'i miiri muso in na a bi kasi a tora o kasi de la ala y'i to a ka masakɛdenya nɔ k'a ɲɛw fana minɛ a na ɲɛji y'a ɲɛ minɛ a na a juguyara man jugu dɛ fa a juguyara tugu o de ka jugu
maade ka garibuya hali tile fɛ o kɛra a bolo wajibi ye nka bere samanba t'a bolo maa tɛ se ka ba ala latigɛ rɔ bere bɛ maadi bolo tile fɛ a bɛ garibuya kɛ su fɛ a bɛ garibuya kɛ hami min b'a la ani kɔnɔgan min b'a la ani alafu taala nana duga k'a ma a tɛ yeli kɛ maadi pasara k'a halaki k'a kuma yɛlɛma k'a kɛ dɔnbalafili ye ala ni sɛgɛn ni tɔɔrɔ bolo fo kɔnɔw b'u kan cɔ da kunkolo lo yo n'i y'o fa maa ɲɛna n'i m'a kɔrɔ fa ye a tigi bɛ lafili ni maa ɲanina kojugu kunkolo diba tɛ sɔrɔ i la kunsigi min bɛ to i kun olu de bɛ pɔsɔpɔsɔ ɲɔgɔn na fo ka kɛ kɔnɔɲaga ye ahatumata min b'a ko du n'o y'a muso ye ɲɛ yatime fantan do bantan do tayarontan do masakɛ y'a se k'u ye k'u bila a ko ne cɛ ye min ye n'o k'a bɛ taa masakɛ yɔrɔ masakɛ tɛ sɔn ne min ye muso ye ni ne ko n bɛ taa masakɛ yɔrɔ de bɛ ɲɛ ne cɛ mɛnna a natuma koro bɛɛ lajɛlen tɛmɛna i b'a sɔrɔ bana de bɛ ne cɛ la dɛ wali ne cɛ salen don a bɛ segin k'a yɛrɛ kuma ɲɔgɔnya n'a sɔrɔ a salen don n'a sɔrɔ kibaru mɛnna ani ni miiri-miiriw bɛ ɲɔgɔn na jaa kamalen dɔ bɛ yen o ye nafolotigiba ye o jarabilen bɛ Hatumata la f'a ɲinanen b'a furumusow ko a ma n'i da su fɛ a tɛ se ka suna fo k'a pasa Hatumata miiri fɛ jaa jarabi ka kɔrɔ a tigi ye kosɛbɛ su fɛ o y'i labɛn a ko fo ni nafolo tɛ muso sɔrɔ kɛ n'o tɛ muso bɛ se ka ne da wa ala ye n sɔn fɛn bɛ n bolo na nin kɛ n ta ye n'a ye n diya n'a furu su bilalen b'a araba kɔnjɔ na kolonaji t'a yɛrɛ la ma waati min a ye ko a bore ta k'o fa sanu na a bɛ ntunomi k'a da sigi o ye tiɲɛ ye kamalen in taamana ni ko a bore in ye a dun falen do sanu fɛn saba taama tuma ɲɛguwa taama tuma suba maaduna taama tuma sunguruntigɛla jugu taama tuma kana kogo ta ka dɔ maa de ka du kɔnɔ o y'a sɔrɔ Hatumata sunanen dɔ ka n'i jɔ bonda la ka koyinda in gosi Hatumata nisɔndiyara kosɛbɛ a hakili la ka fɔ a cɛ de nana a ye firinɛ da saba bɛɛ lajɛlen minɛ ani nisɔndiya ni yɛlɛ f'a bɛ kɔrɔtɔ dayɛlɛli kɔrɔ a nana dayɛlɛ yɔrɔ min a ɲɛ cunna nin kamalen kan
hatumata ja tigera a fari fantani naani bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn gosi kamalen nana ka ne kanto a ko n balimamuso kana sira n ma n'i bugo n ma n'i neni n ma n'i fagali yɛrɛ kama n balimamuso jarabi de ka kɔrɔ a tigi ye dɛ i ko ka di n ye n b'i fɛ foyi kuma man ca ka kala daro kuma ye ala de ye joli diya n ye jarabi ka kɔrɔ a tigi ye dɛ balimamuso n b'i fɛ hali ni min sɔrɔ furu la i k'i jija n k'i sɔrɔ kanu na a ko n balimakɛ maa min ko i hadamaden ɲɔgɔn ma karisa n b'i fɛ diɲɛ kuma ye o kuma fila de ye o karisa e ko ka di ne ye karisa e ko ka ko ne ye nka maa ɲina ka ko kelen ko nka kelen n'o bi don kaburu la karisa i ka di n ye maa bɛ ɲini i diya ɲɛbaw ko nka n'i ko maa ma karisa i da bɔ n ka kuma nɔ ala yɛrɛ de bɛ joli diya ne ye i n'o kuma bi don kaburu la dɛ a ko ne ko ka di ye n balimakɛ e yɛrɛ fana ko ka di ne ye nka n b'a ɲini fɛ ala kama a kira kama n ye min dontɔ ye n ka so kana to n ye k'i bɔtɔ ye ne m'a mɛn ka fɔ n cɛ sara ni n y'a mɛn ka fɔ n cɛ sara ni n bɛ taa yɛlɛma cɛ wɛrɛ ka so n'o kɛ ni n y'a mɛn ka fɔ n cɛ sara ni n bɛ furu cɛ wɛrɛ ma n'o furu ni n y'a mɛn ka fɔ n cɛ sara ni n bɛ cɛ wɛrɛ kanu n'o kanu n ye min dontɔ ye n balimakɛ kana to n ye k'i bɔtɔ ye a ko n balimamuso o tuma n fana b'a ɲini fɛ i ka n sutura ala kama nka hali n'i ma kɛ n fɛ sanu in ta ayi a ko i n'i ka sanu ka taa a ye bɔrɛ in fɔ ne k'i bolo daaro ka sanu in kɔrɔta k'a jira muso in na hatumata ja ma wuli sanu in nɔfɛ a ma miiri sanu in na a kelen ka kamalen gɛn kamalen ko baasi tɛ n sutura sabula a dɔn na n'i dɔnna ka f'i ye kakala ye n'i yera u b'i bila sariya dingɛ na wali u bɛ bisanya 100 k'i la hatumata ko kamalen ma fo ne ye yɛrɛ wayiba n'o tɛ ne hatumata t'i wayiba kamalen y'a ka kuwabore dasiri ka bɔ ka na kogo ta ka taa a taatɔ miiri jugu man ɲi dɛ ale de bɛ maa dɔ kɔrɔ i ma sigiri min ye a ko ne ni muso in tora ɲɔgɔn kan ne fɛntigitɔ ne ɲɛ tɛ se ka jɔ nin ɲɛ na o ye ne lagosilen ye n ka fɛɛrɛ kɛ a na sa ka bɔ dugukolo kɔ ka ɲɛ kɛlɛ ne na lafiya a taara nafolo koto denko 2 wele nafolo kotoya man ɲi dɛ n'i ya nafolo wusa i yɛrɛ i bɛ nkalon tigɛ n'i ya nafolo wusa i yɛrɛ i bɛ maaw janfa i mana nafolo wusa i yɛrɛ i bɛ ba i balimaw na ka ba i sinjiw la i bɛ ba hali i yɛrɛ kun na
nafolo ye setane filana de ye o kamalen cɛ fila a y'olu ŋele a ko nin bore in falen bɛ sanu de la n b'a d'a ma a fila ma nka n'a bɛ se ka fara n kan nkalon la u k'o ye mun nkalon ye a ko n b'a di min bɛ a muso Hatumata n y'a ni cɛ minɛ nka n ye cɛ in gɛn m'a sɔrɔ n m'a dɔn n dun bɛ taa fɔ masakɛ ye sini sagoma k'a fɔ n y'a ni cɛ minɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ masɛrɛ ye u k'o dama anw ye nin sanu caman in sɔrɔ o dama an sɔnna kamalen fila ye ɲɛ sanu minɛ k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ kabini sagoma da joona nafolotigi in sɔrɔla poyi ka na masakɛ la a ko masa Aliwulu naani na sariya dɔ jamana kɔnɔ ala ko don suro n ye Hatumata ni cɛ n taara seerew wele u bɛ seereya la ala maa fila nka an k'an bɛ kamalen minɛ a bolila a dun ŋaajibalen bɛ n kan ka n'a fɔ seerew wele ka na masakɛ kɔtɛ seerew nana jɔ seereya kɔrɔ u y'a maaw bila ka taa Hatumata nɔfɛ a ko masakɛ ka ne Hatumata wele kabini ne furula n cɛ ma ni bɔra a ka so hali ni n cɛ ko a bɛ taa fɔ masakɛ tɛ sɔn o ka ne wele bi i b'a sɔrɔ n cɛ salen don a b'o kibaru fɔ n ye a taamana ka masakɛ ma don a nana masakɛ ko a ma Hatumata cɛ jumɛn nun don ne ka i suro a ko suro a ko hɔn a ko suro cɛ si ma se ne fɛ yen a ko cɛ ma don e ka suro a ko o ma kɛ ayiwa a ye kamalen ŋɛlɛ a ko nin de nana a fɔ n ye k'a fɔ suro a y'i ni cɛ minɛ seere fila filɛ